Balmau anga bi ntenendonya mars kalo tletan duru adon kibaru yaw lasili o bidamne ni femiye o de sungalo makono kalo ale jora jatew koni mi mbene bolo o yi kafo atle folo biye sabo anye kibaru yamme kabo anga jamana ire a ministry bunda sumi no ye dine ko fengo fembe no bitali ke botuli ko kan o ministry no ye Muhammadu Kone utunye lajelike yala kalo mina joni sigayewa kibaro ya jira kafo ama joni sigay o strategie de la sa bintenen do yayi o jatira ko la jonjonya rajaba kalo o sara sungalo makono kalo utli folo de bintenen do yayi mars kalo tletan ani duru ni dunko sungalo kaba aslameu ka famiyalila adabora hine nema ani alaka funisriya o jidili anga hine nyogona anga ke funisri nyogoma no kera alaka yafa ani alaka an haketo o sombe nogo ya ambulu nga ningalo ngeli fana jatew yayi kafo halina ya soro kafo ko fembe songo dola halino atunya soro kafo we duguma songo yi tuma chama ibayi kafo dode bi fara fen songo kan julaw ani ferekela do fe onga tuma chama ni yu fana yininga kuma min bi fo ado fe ode kafo ko olu fana ba san yoromi yala minu be nolu bitata jamana kokan olu de ta soro no yala sawa no olu ya soro geleyala no olu nananaye anfaso malu kono ya julaya yi tanyini de olu fana bu segenzara udaka o no segenzara aw munumba dogodogoni firlaw ma ni aw ma asongon nogoya ulu bulo ni aw ye aw ka segenzara o fara minumba asan aw fe hake ni hake kasoro ka kelengelen fere wajibi fere fembi se ulu ma wati mi no ye kelengelen fere bagaw ye wala dogodogoni fere bagaw ye no lu ya soro songomina ulu fana bu ta fitini daka o be se ka ke sabu ye ka songo yele ni sabu do fana be se ka ke munye o ye komi mo haju fanga ka bu fen ko folen do la ina fo songalo fe mo ka haju be se femima o do ye sukaro ye o do ye tulu ye o do ye malo ye e wulu yere dronke te koyi hali na minum bi san sugula ina fo jaba ina fo kogo ina fo fem misenin to do de bi frani mbeka sabu abeke tuma dola u b'a jira i n'a fɔ a bɛna dɛsɛ n'a bɛna dɛsɛ ni mɔgɔw girinna ka dɔrɔn feerebaw olu bɛ dɔ fara sɔngɔw kan kibaruya minnu n'o sɔrɔla ka bɔ furancɛ fanga in fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ fanga latɛmɛ fanga o furancɛ fanga in marabaw a mara kalifalen don mɔgɔw minnu na k'olu ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ min b'a to fɛn tɛna fara sunkalo in a tuma na a waati se la ko fɛn tɛna fara fɛnw sɔngɔ kan hali n'a y'a sɔrɔ kɛ a bɛ a tɛ waati yɛrɛ bɔ mburu yɛrɛ sɔngɔ bɛ min na buru minnu bɛ yen ni an ka bitiginitigiw b'o feere o butigini minnu n'a tɛnkunnen don an bɛɛ ka sow la karew ni bɔlɔnw kɔnɔ mburu tun bɛ sefa 50 nka o yɔrɔ tɛ yen bi mburu tun bɛ sefa 50 gɛlɛya ma bolo ma mburu tun nana ka kɛ 60 ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɔra kalama ka fɔ dɔrɔmɛ 10 farala mburu kan i b'o ye Mali kelen de la ni mburu tun ye 60 ye ni 10 farala kan a dɔgɔyalen kɔni ye e k'a lajɛ dɔrɔmɛ 60 o dɔrɔmɛ 60 dɔrɔmɛ 10 faralo kan dɔrɔmɛ 50 o dɔrɔmɛ 50 dɔrɔmɛ 10 o faralo kan ka kɛ 60 ye nin n'a ɲɔgɔnna galumajira wale ninnu a b'i sɔrɔ a b'i ye Mali kelen de kɔnɔ diɲɛ dugukolo kan sabu jamanaw bɛ jamana na ni sugora ni ye nin jagɛlɛya baara kɛ a mana bɔ sira o sira fɛ ni ma farati i bɛ dafale k'i t'a ɲɔgɔnna kɛ o kɔfɛ nka Mali in kɔnɔ yan dɛsɛ don wa ka bɔ jamana marabaw yɔrɔ wa kɔli don wa mago tɛ jamanadenw ka gɛlɛya la o don wa yala minnu bɛ yen n'olu ye mburu gosilaw ye u dɛsɛlen de y'a kɛ wa wala an b'a kɛ fɛn de tɛ bɔ a la wala marabagaw tɛ jamana bolo minnu bɛ se k'u jɔ jamanadenw n'an ye fɛn o fɛn kɛ olu la u bɛ jɛ n'a ye jatew ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ n'i ye nin ko in kolokololen nin cogo in na dɔrɔn a bɛ fan dɔ fɛ ko jamana marabaw ko dabali ni fɛɛrɛ b'u bolo o dabali ni fɛɛrɛ ye jumɛn ye
u ye laada tɔnsigi min kɛ ko fɛn wale damadama bolo dalen dɔw fɛ a ŋunuŋunu kumaw tun bɛ senna koyi o wale ninnu na ko a bɛna kɛ sabu ye a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye yala balo minnu bɛ yen i n'a fɔ nɔnɔ i n'a fɔ tulu i n'a fɔ sukaro buru yɛrɛ bɛ gosi ni mugu min ye n'o ye farini mugu ye min bɛ faso in kɔnɔ a bɛ labɔli kɛ wa ayi n'a tɛ labɔli kɛ jamana bɛna dabali ni fɛɛrɛ jumɛn tigɛ min b'a to sunkalo in na an danya kana jamana sɔrɔ n'a dun danya ye faso sɔrɔ dɔ na fara sɔngɔw kan tuguni farini bɛ cogo min tulu bɛ ten sukaro bɛ ten malo bɛ ten sunkalo in hajiw bɛ se fɛn o fɛn ma ka fanga bonya ko jamana marabaaw n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye k'a daminɛ bandaw la ka se Asimi Goyita ma ka se Moktar Wane ma jamana yɛrɛ kolatigɛlaw ko dabali ni fɛɛrɛ b'u bolo o kɛnɛsigi kɛra dantigɛli kɛra minisiri fɛ n'ale ye Mohamed Saliya Ture o minisiri do ca ka sɔrɔ ka di denmisɛnw ma sɔnɔgɔyala ani jamana marabaaw ka dantigɛlikɛla do kunnafoni lase wele kɛnɛ dɔ kan dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra jamana marabaaw fɛ a y'o ɲɛfɔ. Sɛbɛnni y'a jira k'a fɔ an ka jamana ka nɔgɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ UEMOA jamana caman kan. UEMOA jamana bɛɛ tɛ, UEMOA jamana caman bɛ yen nin fɛn ninnu a sɔngɔ ka nɔgɔn an fɛ ka tɛmɛ o kan. Sabu cakɛda min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsin bɛ sɔngɔko sɛgɛsɛgɛli ma n'o ye INSTAT diɲɛ kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛli min kɛra janvier kalo tɛmɛnen san 2021 o y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana bɛ kɛmɛ sara la an bɛ fu ani gɔli 3 an b'o o furancɛ de la ka sɔrɔ UEMOA jamana tɔw bɛ 3 de la kɛmɛ sara la olu bɛ 3 la donc 3% pour le reste de l'UEMOA contre 0,3% pour le Mali. Tiɲɛ dɔ fana bamananw b'a fɔ ka kuma na ko den t'a fa sɛgɛnnen dɔn nka wulikajɔ caman kɔni kɛlen don walasa o gɛlɛya ninnu kana sa degun lase an ka jamanadenw ma. Jamana kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn minisiri da sera a ma tubabukan na sisan k'a fɔ ko coronavirus ye kɔlɔlɔ caman lase jamana ma a ye jamana caman sigi u kingiri kan barisabu a ye gɛlɛya kɛra sababu ye ka gɛlɛya don sɔrɔko ta fanfɛla ani nafoloko ta fanfɛla fɛ a ye gɛlɛya caman don diɲɛ kɔnɔ o siratigɛ la malo sɔngɔ yɛlɛla ni kɛmɛ sara la 25 ye sukaro ni bile n'o ye alikama ye o sɔngɔ yɛlɛla kɛmɛ sara la ni 15 ye o ye diɲɛ kɔnɔ donc o ye lahala min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i nana an ka jamana kɔnɔ sisan au plan national donc an ka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka suma fan caman bɛ bɔ jamana kɔkan kan sababu kɛ an ka ɲina sɛnɛfɛnw sɔrɔba ma kɛ o la ɲina o kɛra sababu ye ka dɔ fara gɛlɛya kan donc o siratigɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ kɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ jagokow ma u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka wuli k'u jɔ k'a lajɛ suman min n'a b'an bolo ni jamanadenw mago bɛ se ka s'an ma hakɛ joli de b'an bolo mara la ko an bɛ se ka min dun an ka dunta bɛ se min ma an bɛ se ka dun fo tile joli ka sɔrɔ hali ni suman wɛrɛ ma don jamana kɔnɔ n'o ye stock ye k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ donc o sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko malo o hakɛ min b'an bolo min maralen b'an bolo jamana kɔnɔ sukaro o bɛ se ka tile 92 kɛ nɔnɔmugu o bɛ se ka tile 59 kɛ o stock de b'an bolo farini mugu o bɛ se ka tile 63 kɛ ani tulu n'o ye an b'a fɔ ma tiga tulu o bɛ se ka tile 44 kɛ donc o sɛgɛsɛgɛliw y'o de jira k'a fɔ ko o stock de b'an bolo hakɛ de b'an bolo mara la bi jamanadenw bɛ se ka se o siratigɛ la sa nɔgɔya min kan ka bɔ ɲɛmaaw yɔrɔ ka se jamanadenw ma jagoya de o nɔgɔya kɛli ye jagoya de o nɔgɔya o bɛ se ka boloda cogo cogo la fɛɛrɛ bɛ se k'a to o nɔgɔya ka se ka kɛ jamanadenw ka se ka a ye u yɛrɛ la o nɔgɔya jagoya don o fɛɛrɛw ka se ka boloda donc o fɛɛrɛ dɔ kɛra jɛn kɛra taxi damadɔ kɔ jɛn kɛra taxi o taxi n'a faralen bɛ kɔrɔkisɛ kan jɛn kɛra o ma jamana kɔnɔ taxi o taxi n'a a dan bɛ gazi kan jɛn kɛra o kan taji
o taxi fana jɛnkɛra ma ji ta o bɛ ten courant b'o cogoya kelen na ani bagan balo o fana b'o cogoya kelen donc o taxi ninnu fɛn fɛn ni jɛnkɛr'u ma ni jamana jɛnna olu kɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa se miliyari 100 caman ma halisa minisiri ka wulikajɔ o sira fɛ a y'a da sera kuma ma u ye lajɛrɛ caman kɛ lajɛrɛ camanba kɛra tɔn o tɔn n'a bɛ jamana kɔnɔ maa o maa de bɛ yen k'i da bɛ sɔngɔko la jamana kɔnɔna na a n'u bɛɛ ye sigikafɔ o sigikafɔw la belebeleba dɔ kɛra marisi kalo tile 5 tɛmɛnen juma tɛmɛnen de don bɛnkan dɔ sɔrɔla o kɔnɔ o bɛnkan in o kɛra sababu ye ka buru sɔngɔ bila 60 la nka yɔrɔ dɔw b'a la k'a feere 50 déjà mais a bɛ 60 la mais wulikajɔw bɛ sen na halisa minisiri n'a ka baarakɛɲɔgɔnw u bɛ ɲɔgɔn ye o la halisa laɲini kɔni ye min ye ka na ni buru sɔngɔ ye 50 la o de ye laɲini nka bi a bɛ 60 de la fɔlɔ bɛn ma k'a la kosɛbɛ dɔw bɛn'a kan dɔw sɔnna a ma nka dɔw ma sɔn a ma minnu ma sɔn a ma olu n'u bɛ kuma ɲɔgɔnya la walasa a ka se ka kɛ 50 la a ka bila 50 la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ la hali bi walasa sɔngɔ minnu fɔra fɛn kana fara o kan o sɔngɔ ninnu ka to bɛn kɛra min kan minisiri kɛlen don ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ tali kɛ kosɛbɛ kɔlɔsili ko ta fanfɛla fɛ o kɔlɔsili nasira la toujours sɔngɔ ko ta fanfɛla fɛ feerekɛyɔrɔ ba 60 u yaalala olu de ni ɲɔgɔn cɛ ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ prix minnu fɔra nin n'o ye sɔngɔ minnu fɔra ni tiɲɛ yɛrɛ la feere b'a la ka kɛ o prix de la o sɔngɔw de la donc o wulikajɔ o baaraw bɛ sen na a ka minisiriso la hali bi a ye kuma laban ni yɔrɔ min ye sɛbɛn yɛrɛ laban bɛ ni kuma min ye o ye fɛɛrɛ 2 ye a fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ o min bɛna ta o ye taxi fɛn o fɛn n'a a dan bɛ malo kan ani farini min bɛ don jamana kɔnɔ 100 sara la taxi bin ni 50 bɛ bin ka bɔ a la ani fɛn o fɛn ye a filanan ye TVA bɛ malo ani tulu ani siman ani farini ani sukaro TVA min b'a kan ko TVA fana bɔ k'a bin toujours o laɲini ye min ye hali bi fɛnw sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana kɔnɔdenw ma ka kɛɲɛ ni n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na sunkalo min n'an b'a la ka don a kɔnɔ n'o ye baraji ɲini kalo ye ka kɛ sababu ye a ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma nɔgɔya la bɛɛ ka se ka kɛ nɔgɔya la cogo min na ni fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ olu la donc kunnafoni fɔtaw la nin kunnafoni fɔta kɔnɔna kuma ye nin ye min kan ka lase aw ma. balimaw nin tun ye Mohamed Saliya Ture ye ale ye furancɛ fanga min Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in barune ani yani san 1 ni kalo damadama cɛ u bɛna jamanadenw kan wele tuguni u kana halala fanga dɔ sigi n'o bɛna kɛ jamanadenw ka halala fanga sigilen o furancɛ kɔnɔ fanga kalifara minnu na olu ka dantigɛlikɛla ale de ye nin cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin kuma in de fɔra marisi kalo tile 10 tɛmɛnen ka fɔ sɔnbɔjigin bɛna kɛ haju ɲɛfɛn damadama la Mali kɔnɔ yan min bɛna n'o sabu ye o ye k'a fɔ jamana yɛrɛ fɛn o fɛn n'o ye feerefɛn ye n'a kan ka don Mali kɔnɔ yan Mali bɛɛ salen dɔ minɛ jamana marabaw kɔni o kɛra jamana donda ye o kɛra n'i b'a fɛ ka taa sanni kɛ kɔkan ka na o i bɛ nafolo min sara n'i b'a fɛ ka don n'a a fɛn sugu ye 100 o 100 i kan ka musaka dɔ sara 100 sarada la kɔni a bɛ se ka taa fo 18 na o yɛrɛ dama tɛ koyi hali ni ko k'i bɛ doni fɛn ye Mali kɔnɔ jamana bɛ musaka dɔw minɛ nka yala ka kɛmɛ sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ in na jamana marabaw yala u ye fɛɛrɛ minnu tigɛ o dabali na u fɛɛrɛ ninnu bɛna se ka kɛ sabu ye min b'a to fɛn tɛna fara fɛnw sɔngɔ kan wa aw b'a kalama kɔsa in na maliden dɔw wulila tuma min na maaw y'a kɔlɔsi sugu kɔnɔna na e k'a lajɛ bani sogo koloma o kilo taara fo 600 kilo kelen sogo bu o kilo taara fo 600 sogo koloma o kilo taara fo 550 ni 50 ni yɛrɛ yɔrɔ dɔ ye i b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la yɛrɛ sɔngɔ dɔ b'a kan min tɛ nin buru tun ye 50 ye buru a bɛ 60 la 60 kɔni yɔrɔ dɔw yɛrɛ la o tun y'a jira k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ buru feere sɔngɔla sɔngɔ min ka ca ni 60 ye nka Mohamed Saliya Ture ale ye min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili la k'a fɔ a ye faamuyali kɛ nka kuluw bɛ kulu la Mali kɔnɔ maaw bɛ maaw la Mali kɔnɔ olu farala ɲɔgɔn kan ko sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ minnu bɛ Mali la gɛlɛya minnu haju ɲɛfɛnw sɔrɔli la n'o kɛn bɛ ka
maldenw lasogo bi kosɛbɛ wulikajɔ kulu bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement pour la vie chère mouvement contre la cherté de la vie au Mali olu yɛrɛ kɔni fɛ ko nin tɛ nin siɲɛ fɔlɔ ye koyi nin ŋaniya sugu Mali faamaw u ye wo ye u b'u da fɛ mugu jalan na ka sɔrɔ a ɲiginji t'u da e ko mɔɔw dan bɛ jamana marabaaw la wa dabali ni fɛɛrɛ minnu degen bɛ mɔɔw ko fo nin ye kuma ɲuman kɔni ye f'u k'a ye u ɲɛna de olu y'a jira k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ minnu degera e k'olu n'a sigi ten ka jamana marabaaw lajɛ wa yɔrɔ o yɔrɔ n'u y'a ye k'a fɔ fɛn ma fara fɛn ma bɔ gɛlɛya la i n'a fɔ sogo sugu fiyɛ la ni don min na u y'a ye k'a fɔ fɛnw sɔngɔ jiginna sugu fiyɛ la n'o tɛ olu fɛ nin kɔni ye k'i da fɛn mugu jalan na ten olu yɛrɛ bɛ nin jate wa ni musow ni wulikajɔ kulu a ɲɛmɔgɔ o ye Mariam Kone dɔ ye ko nin tɛ ko kura ye Mali kɔnɔ koyi nin tɛ ko kura ye Mali marabaaw fɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen don jamana sɔngɔko jateminɛli la sɔngɔw kana kɛ damatɛmɛ ye n'o ye Bukadɛri Dunbiya ye n bɛ an welebaga ninnu bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ ye jamana yɛrɛ kanu ale ni hamiw ni jamana ko la u k'a dɔn ka fɔ o dusu min b'u kɔnɔ o dusu kelen de bɛ DNCC bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu denw ale n'u balimaw an n'u kelenw de bɛ sugu kelen kɔnɔ donc an bilara ci dɔ de la jamana ka ci don donc an bɛ k'a kɛ kɔnɔnajɛya ye dɔ ka ɲininkali la avant dernière question ko DNCC sigikun t'a la an bɛ se k'a fɔ o tigilamɔgɔ mɔgɔkɔrɔ don peut-être il est nostalgique du passé voilà fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ min ye Modibo tile ka tila ka Musa Tarawele tile an tun bɛ régime min na régime économique min na o yɛlɛmana bon peut-être qu'ale m'o faamu affaire économique an ka service kun tɔgɔ de affaire économique tiɲɛ don gouvernement o waati la fɛn fɛn da balo ye gouvernement de tun b'a bɛɛ prix sigi parce que commerce tun ma libéraliser wa a kun tɛ ku i la fana i kana ni hali ɲɔkisɛ kelen ka bɔ kɔfɛ Somiexi dɔrɔn de tun bɛ importation kɛ gouvernement yɛrɛ de tun ye commerçant o waati donc a bɛ na ni minɛn ye commerçant minnu yɛrɛ ye commerçant olu b'u ka registre ta u bɛ a jago gouvernement ka sɔngɔ la an bɔr'o kɔnɔ 91 révolution a ser'o donc a fɔra ko ka mɔgɔw to yen bɛɛ ka commerce kɛ bɛɛ ka na ni minɛn ye donc ni mɔgɔw nana n'u ka minɛn ye gouvernement politique changera i bɛ na n'i ka minɛn ye i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ tɔnɔ min sɔrɔ i b'o ɲini a la dɔw fana bɛ na n'a ye k'a jigin o dugu ma aw bɛ gɛnni kɛ sisan nɔ consommateur de kama parce que minɛnw fana tɛ kelen minɛnw qualitéw tɛ kelen minɛnw tayɔrɔw tɛ kelen dɔ bɛ se ka innovation kɛ k'a ka minɛn dilan k'a ɲa n'a fɔra ko gouvernement k'a fɔ dɔrɔn fɛn fɛn tɔgɔ ko minɛ nin tɔgɔ donc a bɛɛ ka feere ni fili la dɔw fana kɛra gouvernement fana bɛ na ni tɔɲɔli ye nka an bɛ fɛ ka min f'u ɲɛna sariya min y'a yira k'a fɔ ko jago labilalen don a bɛ imposer gouvernement kan a bɛ imposer fɛn kan gouvernement fana ye sujet de droit de min y'a fɔ k'a fɔ ko DNCC tɛ baara la DNCC bɛ sariya de kɔfɛ an ka sariya de ye anw tɛ se ka wuli ka se mɔgɔw ma k'a fɔ ko an b'i minɛ ka sɔrɔ sariya tɛ an bolo maintenant min ye sɔngɔ kɔlɔsili ye sɔngɔ min bɛ kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ o ye gouvernement ye subvention minnu kɛ gouvernement bɛ minɛn dɔw n'u gɛlɛyara i n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min na gouvernement bɛ a doni hakɛ min kan ka sara douane na gouvernement bɛ jɛ a kɔ donc n'a jɛla kɔ a b'a fɔ an n'u bɛ sigi an bɛ bɛn an bɛ structure lajɛ an b'a fɔ bon prix tɛ tɛmɛ nin kan o bɛɛ la ɲɔgɔndan tɛ buli dɛ hakɛ dɔ de bɛ fɔ a kana tɛmɛ o kan mais min bɛ dugumala la u bɛ compétition k'o la n'a fɔra sisan k'a tɛ tɛmɛ 100 kan n'i y'a feere 80 na baasi t'a la n'i y'a feere hali 100 la baasi t'a la mais a tɛ tɛmɛ min kan gouvernement bolo o ye prix plafond prix plancher o ye vente à perte o tɛ bɛn ka minɛn ta ka n'a feere perte la i bɛ taa sɔrɔ o ye concurrence déloyale i bɛ fɛ de bɛɛ ka bin donc n'u binna waati min na i bɛ bɔ n'i ta ye o man ɲi donc an b'a f'u ɲɛna an bɔ o baara la su ani tile minɛn bɛɛ ma subventionné fo k'o fɔ an balimakɛ ɲɛna malo bɛɛ ma subventionné ne tɛ yan k'a fɔ ko sɔngɔ ma yɛlɛ dɛ n tɛ ka yan k'a fɔ ko n b'a défend k'a fɔ ko sɔngɔw ma yɛlɛ n'i y'o fɔ o ye kuma ye ten mais an ka ta ni hakili fana ye anw ka sɛgɛsɛgɛli y'a ye k'a fɔ minɛn
naani ɲɔgɔnna problème b'o de la n'o ye da la dumunifɛn naani ɲɔgɔnna ye a ye min fɔ o ye an ka malo gamiyaka de o ni gamiyaka ni ɲɔ ni fɛnw o bɛɛ ye CMDT ka problème kelen ye de ale ni insécurité min bɛ zone na bon n'i y'a jate minɛ gamiyaka yɛrɛ ka gɛlɛn malo jalani bon gouvernement dun bɛ malo jalani de subventionné n b'a fɔ a ɲɛna a ka taa sugu la malo jalani sɔngɔ a ka taa ta n'a bɛ fɛ ka a yɔrɔ dɔn a bɛ 70 la o ye gouvernement ka prix plafond ye mais malo jalani bɛ feere bɛ 70 jukɔrɔ anw ka relevé la mais parce que gouvernement y'o de subventionné sukaro fana o fana subvention b'o o la parce que DGC la an sigilen tɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ an kɔlɔsi an suivi kɛ u b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ journaux o radio privé caman na o ale ni an yɛrɛ ka page Facebook kan an bɛ intervention minnu kɛ an b'a bɛɛ yira an bɛ don butigiw kɔnɔ butigitigiw ale n'a bɛ siɲɛ DGC bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan anw tɛ mɔgɔ 400 kɔ bɔ dɛ n'a fɔra ko anw de ka parce que jamana Sisoko ye min fɔ fo jamana kɔnɔden ka kɛ i ta kana kɛ kuma ye dɔrɔn i ka jamana bato i n'a fɔ i bɛ Ala bato cogo min na an bɛ jamanaw dɔn n'a fɔra mɔgɔw ma adamadenw ma a kana tɛmɛ nin kan a mana fɔ sisan ko sini 6 heures ko mɔgɔ si kana na nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kɛ mɔgɔ kelen kelen minnu b'a kɛ répression b'olu de kan mais k'a kɛ de ko jamana kɔnɔ mɔgɔ si tɛ jamana a la fɛ fo ni e gɛnna ou bien ni i ye polisi bila i nɔfɛ baara wɛrɛ tɛ mɔgɔw la ka e yɛrɛ fɛ mais an b'o kɛ la dɛ mais fo jamana kɔnɔdenw ka kɛ jamana kɔnɔden ɲuman de n'a fɔra ko nin ye sens interdit polisi bɛ yen polisi tɛ yen k'a laban o la minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye olu bɛ ko fɔ contrôleur bɛ t'olu minɛ o de y'a kɛcogo ye mais anw ta ye min ye agent bɛ don butigi ni butigi ka enquête ni fɛn kɛ karisa e y'a feere 100 e y'a fɛ o fana mɔgɔ se k'o kɛlɛ k'o ban dɛ mais n bɛ min fɔ gouvernement ka baara la parce que n tun hakili la k'a fɔ k'i ka ko tɛna an tɛna débat wuli k'a sɔrɔ o ma s'o la komi n y'a jira k'a fɔ cogo min na min ka jugu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ gouvernement sigilen don a ma fɛn kɛ o de ka gɛlɛn ni baara minnu kɛra walasa ko ninnu bɛ nɔgɔya n bɛ fɛ k'an da don o la parce que juma tɛmɛlen dɔrɔn an ye conseil national des prix kɛ bɛɛ welela i n'a fɔ an bɛ deli k'a kɛ cogo min na bɛɛ k'i hakilina fɔ mesure minnu kan ka ta o kɔfɛ recommandation minnu kɛra gouvernement y'a timɛ sogoko ta fanfɛla la a tɛ mesure effet tɛ ni mesure taara bi c'est pas que a bɔra jɔn papier signé dɔrɔn sini bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn na temps dɔ de bɛ yen nɔ o bɛ jateminɛ gouvernement ye pour que buru sɔngɔ bɛ se ka jigin an b'u encourager an ko bɛnkan b'an ni dɔw cɛ mais dɔw bɛ yen olu ma sɔn mais gouvernement ye farni parce que bibi in na gɛlɛya min bɛ yen nɔ o ye sɔngɔ min bɛ ka yɛlɛn sanfɛla la an bɛ se ka mago ɲɛ alikama la don joona cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na gouvernement ye abattement kɛ taux d'intérêt la ministre des finances ka dɛmɛ la k'a fɔ minitori minnu bɛ anw fɛ yan nɔ i y'a faamuya olu bɛ se ka alikama la don cogo min na pour que baara bɛ se ka to yen n'a tun ka di gouvernement ye a b'a fɔ dɔrɔn n bɛ farine subventionné mais n'o kɛra Traoré kɛ balima dɔ bɛ sɔrɔ usine dɔ la usine mana fermer an bɛ gouvernement yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a ka usine minnu n'olu sigira à des milliards a yɛrɛ b'a fɔ ko farine ka don subvention na donc usine bɛ fermer donc gouvernement b'o jate de minɛ donc n'o kɛra dɔrɔn ni farine fɛnna dɔrɔn i b'a sini bɛ e de buru sɔrɔ 40 na mais o tɛ politique ɲuman ye filanan ye min ye n'o ye mesure phare ye sunkalo kama ale ni an bɛna don ja min na an y'a yira gouvernement jɛna n'a ye fana min ye base taxable ye c'est à dire malo bɛ déclarer ni valeur min donc gouvernement y'o fana réduit de moitié mais malo bɛɛ tɛ dɛ bon malo jalani de mais n'o cayara o bɛ kɛ sababu ye dɔ in fana o bɛ sɔn ka feere à prix normal la donc gouvernement y'o ta mais c'est pas sini bɛɛ mɔgɔ tɛ na ni bateau ye dɛ bateau bɛ taa ɲini de ka na n'a ye ou bien malo bɛ taa port de la a bɛ transporter k'a don chargement kilo chargé 40 tonnes k'a don fo ka na se an sago la donc sini bɛɛ tɛ se k'a fɔ k'i b'o fɛ mais hali bi malo jalani pour que k'a sɔngɔ maintenir to 60 la gouvernement ye nin kɛ maintenant sogoko la gouvernement jigiya min b'an ye o de ye gouvernement bɛ ka distribution min kɛ aliment bétail la a y'a ye k'a fɔ taale Kayi u ye plus de 33 000 tonnes o de bɛ ka distribuer
bon an jigi b'a kan o ka fusa i ka autoriser sogo kɛnɛ ka don wali kelen i ka taa juru don boucherw la k'u ka problème tɔ fɛ i n'a fɔ an tun bɛ fond revolving minnu kɛ a dɔw ma se ka a juru sara wali kelen i k'a fɔ ko sogo bɛ 280 na ko donc i bɛ gouvernement bɛ 40 ta salon an y'a kɛ sunkalo dɔrɔn bɛɛ kama 600 millions a subvention bɛn n'o de ma 600 millions n b'a dɔn n'a fɔra ko Traoré kɛ ko o ka taa kɛ sababu ye centre de santé dɔ ou bien école so 3 ka se ka jɔ olu ka dugu la a b'o fɛ n'o fɔra ko gɛlɛya bɛ ale ka Segu dugu la n b'a dɔn maliyɛn bɛɛ bɛ sɔn ka sogo san 280 na walasa o dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka taa jɔ o yɔrɔw la donc arbitrage de don donc pour que k'a yir'u la k'a fɔ gɛlɛya n'a ta bɛɛ gouvernement min sigi min kan ka fɔ maliyɛnw ɲɛna bɛɛ b'a la subvention ka kɛ a bɛ sɔngɔ a bɛ se ka dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 2 bɔ sɔngɔ la mais subvention ye e ni ne ni an bɛɛ bɛ TVA min sara walasa an ka centre de santé bɛ jɔ walasa an ka école bɛ jɔ walasa an ka saraw bɛ kɛ denmisɛnninw bɛ se ka to baara la subvention b'o o de bari i y'a faamuya donc fɛɛrɛ ni dabali gouvernement ye base k'o ye ale ni négociation prix concerté. Ne tɔgɔ Zedion Dambele cakɛdaw bɛ jago ko ɲɛnabɔlen ani sɔrɔ yiriwali kunna o ɲɛmɔgɔ de ne Bamakɔ ni wagati in na n kelen bɛ ka dɔ fara an ka cɛsiri kan min ye minɛnw sɔngɔko ye surtout da la dumuni minɛnw caman bɛ kɔlɔsili kɛ ni wagati in na minɛnw sɔngɔ dɔw yɛlɛnna ka sababu caman b'o la sababu dɔ ye bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus o ye gɛlɛya don jagoko la jamanaw ɲɔgɔn cɛ minɛnw tali ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na n'a ye jamana wɛrɛ la gɛlɛyara kosɛbɛ ni an b'a ye dala dumuni foro minnu kan ka sɛnɛ ka kɛ ni bana yɛrɛ kɔlɔlɔ ye foro caman ma se ka sɛnɛ donc minɛn yɛrɛ quantité min bɛ yen o dɔgɔyara bɛɛ mago bɛ minɛn na ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ fɛ ka dɔ bila kɛrɛfɛ min bɛ se k'a to ni gɛlɛya fanga bonyana u kana tɔɔrɔ sɔrɔ donc o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ ka kɛ sɔngɔw bɛ yɛlɛ o kɔfɛ an b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ nin ye wagati an b'a fɔ min ma danni kɛra sumakuraw ma sɔrɔ fɔlɔ kɔrɔlenw minnu bɛ yen olu bɛ ɲini ka ban an bɛ ɲini ka don o wagati la tant que sumakuraw ma sɔrɔ kɔrɔlen minnu bɛ yen dadigi kɛra olu la o wagati fana bɛ kɛ wagati gɛlɛn an bolo dɔɔni ani an bɛna don sunkalo la an b'a dɔn k'a fɔ o fana wagati ɲɛbila o fana ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ kuma caman donc ninnu bɛɛ b'a kɛ minɛnw sɔngɔw bɛ se ka yɛlɛ bon minɛnw sɔngɔ yɛlɛli la i b'a sɔrɔ commerçant dɔw olu ta u y'a sɔrɔ gɛlɛya la u bɛ a feere gɛlɛya la olu bɛ yen i b'a ye yɔrɔ caman fana la dɔw b'a sɔrɔ nɔgɔya la nka u b'a ɲini ka feere gɛlɛya la ka gɛlɛya yɛrɛ lana o kɔni an tɛ se ka jɛn n'o ye o hukumu kɔnɔna la an kɛlen bɛ ka équipe 4 ɲɔgɔnna wuli Bamakɔ an b'a fɔ o ma ko brigade de contrôle o brigade de contrôle ninnu bɛ don o don u bɛ bɔ u bɛ yala yala feerekɛyɔrɔw la dumuni minɛnw malo b'a la tulu b'a la nɔnɔ b'a la farine b'a la macaroni b'a la sukaro b'a la fɛn caman dala dumuni adamadenya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ u bɛ u sɔngɔw sɛgɛsɛgɛ ani papier mun b'u bolo u ka feere yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka hakililajigi kɛ Mali jamana kɔnɔ n'i ye sanni kɛ papier dɔ kan ka d'i ma a bɛ f'o ma ko facture ko i ye minɛn san sɔngɔ mun na i b'o sɔrɔ a facture kan n'i bɛ minɛn fɛnɛ feere a ka kan i b'a feere prix min na i ka sannikɛlaw ladɔnniya o sɔngɔ la o sɔngɔ soit i b'a dulon soit i b'a sɛbɛn produit yɛrɛ kan i bɛ sannikɛlaw ladɔnniya o la i y'a san da mun na ani i b'a feere da mun na an ka mɔgɔw bɛ o bɛɛ jateminɛ n'a sɔrɔ i tɛ ka sɔngɔ damatɛmɛ wale sigi minɛn kan sɛgɛsɛgɛli kun dɔ b'o kan nka minnu bɛ sɔngɔ damatɛmɛ wale sigi minɛnw kan an bɛ olu ɲangi ka kɛ ni sariya ye an tɛ jɛn n'a ye mɔgɔ ka minɛn ta nɔgɔya la ka na gɛlɛyaba kɛ a sɔngɔko la an ka sɛgɛsɛgɛli b'o kan ani jamana yɛrɛ ye nɔgɔyaba kɛ julaw ye commerçants ye sira caman fɛ minɛn caman na jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛnna sɔngɔ dɔw kan bɛɛ jɛra n'o ye o prix ninnu an b'o prix fana contrôler o bɛ daminɛ tulu min bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ yan an yɛrɛ ka tulu o man ka feere ka tɛmɛ 650 130 kan o litiri o sɔngɔ sigira o cogoya la ani malo misɛnnin a fɔ o ma ko reprisir min bɛ bɔ kɔfɛ ka na gouvernement ye nɔgɔyaba kɛ o julaw ye o stock minnu bɛ yen tant que olu ma feere ka ban o prix man ka tɛmɛ 70 kan 350 ani sukaro a b'a dɔn k'a fɔ ko état bɛ nɔgɔyaba lase o julaw fana ma donc ka kɛ ni o ye o fana prix man ka tɛmɛ dɔrɔmɛ 100 kan
a kilo ani gazi mu ni an bɛ tobili kɛ n'a ye an ka so kɔnɔ a camancɛ bouteille a fɔ mun ma ko 6 kilos o man ka tɛmɛ 582 2910 francs o man ka tɛmɛ o kan o sɔngɔ damadɔnu olu sigilen don olu an b'o prix contrôler olu kɔfɛ produit wɛrɛ minnu bɛ yen n'a kɛra jaba ye n'a kɛra pomme de terre ye a bɛ feere prix mun na ani n'i bɛ ka feere sɔngɔ dɔ la min dama tɛmɛnen don an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i ka jago papiyew la ni fili bɛ yɔrɔ min na an bɛ o lakile o baara bɛ sen na brigade kelen bɛ ba rive gauche brigade kelen bɛ yen rive droite brigade kelen bɛ yen ani brigade fila bɛ yen u bɛ yala ni yɔrɔ fila bɛ ɲɔgɔn cɛ u bɛ terrain kan sɔgɔma wula fɛ u bɛ terrain kan don o don u bɛ terrain kan u bɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ in a fanga ka bon an ka carré kɔnɔ bitigiw kan ka tɛmɛ sugu kɔnɔnaw kan sugu kɔnɔnaw b'a la mais a fanga ka bon parce que an y'a jateminɛ kɛ mɔgɔ fanba bɛ sanni kɛ carré kɔnɔ bitigiw de la ka caya donc o yɔrɔ de la a contrôle fanga ka bon yɔrɔ la a contrôle in bɛna to sen na ɲinan san yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la ka fɔ ko wagati ko tɛ parce que nin an ka baara de ye san kɔnɔna la mais an bɛ baara in fanga bonya kosɛbɛ nin wagatiw de la walasa commerçants k'a dɔn k'a fɔ ko yamaruya tɛ u bolo ka sɔngɔ damatɛmɛ walew sigi minɛnw kan yamaruya tɛ u bolo ka bɛnkan kɛ min ye ka minɛnw sɔngɔko ye ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan dɔ kɛ k'a fɔ k'an bɛna minɛn feere nin prix la u bɛɛ ka jɛ ka feere o prix la sariya t'u bolo o la sariya t'u bolo ka sɔngɔ damatɛmɛ wale sigi minɛnw kan o sariya t'u bolo donc an ka nin baara in bɔ numéro kelenw de bɛ baara la hali sisan n bɔra ka sɔngɔ minnu fɔ sɔngɔ minnu sigilen don ni dɔ ye a ka minɛn feere nin sɔngɔw sanfɛ i bɛ an wele o numéro la an ka cakɛdaba yɛrɛ n'o ye direction générale ye o numéro vert fɛnɛ bɛ yen i bɛ se ka weleli kɛ o numéro vert la ani ka fara an ye numéro 6 mun di commune bɛɛ n'a ka numéro an ka lasigidenw bɛ commune 6 in bɛɛ kelen kelen na u ka wulikajɔ fanga ka bon nin wagati in na olu ni brigadiw fɛnɛ b'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa an se min ye nin baara in na an k'o kɛ an bɛ a ɲini jagokɛlaw fɛ u yɛrɛ ka jateminɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ gɛlɛya bɛ olu yɛrɛ kan fɔlɔ min ye minɛn yɛrɛ sɔrɔli ko ye gɛlɛya b'u kan an b'a dɔn ko gɛlɛya b'u kan mais o bɛɛ n'a ta dan de bɛ ko bɛɛ la sariya ye ko bɛɛ jateminɛ ka ko bɛɛ sigi a sigicogoya la i ye minɛn sɔrɔ i kana sɔngɔ damatɛmɛ wale sigi a kan an kana ɲini ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan nin tɛ wagati ye an ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma u k'an faamuya an bɛ baara mun na nin an bɛ k'a kɛ olu yɛrɛ ka lafiya jamanadenw ka lafiya de kama an bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan hakilinaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ wagati min na an k'a kɛ ten sɔngɔ minnu fɔra walasa ka nɔgɔya lase jamanadenw ma u ka o sɔngɔ ninnu u ka u bato u ka o sɔngɔ ninnu bɔ a sira fɛ ani an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u ka jateminɛ kɛ n'u bɛ sanni kɛ sɔngɔ minnu ni gouvernement ni jagokɛlaw bɛnna a la ka o sɔngɔ ninnu sigi ni u bɛna sanni kɛ u ka jateminɛ ni mun tɛmɛna o sɔngɔ kan u k'an ladɔnniya o yɔrɔ bɛɛ an ka équipew bɛ passer ka o ko lakile a tɛ se ka faamuya ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nɔgɔya kɛ julaw ye walasa jamanadenw ka fɛn sɔrɔ nɔgɔya la o sɔngɔ ka taa gɛlɛya an tɛna se ka jɛ n'o ye an bɛ o ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ an ka nin baara in na an yɛrɛ bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan effectif min b'an bolo an tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ donc jamanadenw yɛrɛ ka an dɛmɛ an ka nin baara in kɔnɔ u yɛrɛ ka information di an ma n'u bɔra a kalama k'a fɔ ko minɛn sɔngɔw tɛ ka labato ou bien u bɛ ka sɔngɔ damatɛmɛ walew sigi minɛnw kan yɔrɔ dɔ la o fɛnɛ kɔfɛ o ye sɔngɔko taw ye an bɛ dala dumuni fɛn minnu bɛ yan ni mɔgɔw mago ɲɛ fɛn minnu bɛ yen ni u man ka feere ou bien n'u ma yamaruya ka feere ka olu ta ka b'u ka feerekɛyɔrɔw la u k'an ladɔnniya an ka taa u nɔfɛ an bɛ olu fɛnɛ ta ka bɔ yen parce que an ka baara in ye jamanadenw ka minɛn sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la minɛn ɲuman min tɛ kɔlɔlɔ lase u ma parce que dala dumuni sɔngɔko dɔrɔn tɛ a qualité a ka kɛ fɛn ɲuman ye min ka ɲi min tɛ dankari adamaden ka ɲɛnamaya la donc an bɛ nin bɛɛ de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ produit ninnu qualité lajɛ an bɛ produit ninnu yɛrɛ sɔngɔko lajɛ ani produit ninnu yɛrɛ papier mun bɛ u bolo commerce yɛrɛ la u bɛ ka jago yɛrɛ kɛ cogoya di u ɲɔgɔn cɛ est ce que u bɛ ka sariyaw labato wa an ka baara bɛ boli nin bɛɛ de kan an bɛ faamuyaliko ɲini julaw fɛ ani jamanadenw yɛrɛ k'an dɛmɛ nin baara in na. Chéri an balimaw ni mɔgɔ min ye maliko lajɛ bi malidenya ye mun ye fasoden ɲumanya ye mun ye maliko yɛrɛ mun de don e ko ɲininkali man kan ka kɛ nin ko in na bi wa caman b'a fɔ mali faso malidenya o malidenya dun ye jumɛn ye an bɛ ko k'an ye fasoden ye an bɛ ko k'an ye mali halaladen ye an bɛ ko k'an bɛ mali in kanu n'o kuma tun ye tiɲɛ ye a wale bɛ kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ an bɛnbaw ye jamana in jɔ cogo min ɲantuma mali y'a yɛrɛ sɔrɔ hakilitigiw ni maa faamuyalen dɔw ko yala mali yɛrɛ tɛ ladilan wa a bɛ fɔ min ma ko refondation sabu n'i bɛ so jɔ so bɛ jɔ dili min kan o de ye ka dugukolo sen ka faraw jɔ fara minnu bɛ se k'a to n'i ko i bɛ kogo jɔ a kan a bɛ jɔ ni kɛnɛya ye a bɛ jɔ ni lafɛrɛ ye a bɛ jɔ ni dantigɛ ye a bɛ jɔ ni fɛnsɛn n'i bɛ fɛn o fɛn wuli o ko o yɔrɔ kan sa
o b'a sɔrɔ ni ji fiɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen o tɛna se ka tiɲɛni kɛ tuguni ko wale de bɛ sen anw fɛ Mali kɔnɔ k'u k'a ma ko refondation de l'État yɛlɛma minnu kan ka don Mali kɔnɔ min bɛ se ka na ni jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ a tun bɛ cogo ɲuman minnu na faso ka se ka dilan cogo ɲuman na a kɛra i n'a fɔ min ye Mali faso Mali dugukolo Mali jamana ka labɛn cogo kura la o ministre de b'anw fɛ Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko ministre de refondation de l'État o Mohamed Kulibali ye juma tɛmɛnen ani kunnafonilaselaw u ye barosegi kɛ a kɛra Modibo Keita tɔgɔlaso min bɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'u k'a ma ko Memorial Modibo Keita lajɛ in kun fila de tun b'a la a fɔlɔfɔlɔ tun ye fɛn min ye u ni kunnafonilaselaw baara caba minnu bolo dalen don ale fɛ min b'a to jamana in kɔni bɛ yan Mali kɔni a bɛ yen Mali o ye Sunjata Keita ka kɔn ale ɲɛ fo ka se Empire du Mali o kɔni o fɛnsɛn ka bon ni Mali jamana ye bi nka Modibo Keita ye Mali kura min tu tigɛ o ju jɔn waati jamana kelen kundelena kelen hakilina kelen faso kelen ko faso bɛ tɔnɔmada tɛ feere faso feere ta tɛ sɔrɔ an bɛ jamana halaladenw ye an bɛ ye faden minnu an bɛ jamana baara kɛ ni kɔnɔnjɛya ye nka ni jugu y'i kun bɔ o kɛra kɔnɔna jugu ye o kɛra jamana kɔkan jugu ye o jamanadenw bɛɛ lajɛlen fadenya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an b'o bila ka jamana in makaran o wale o jamanaden ɲumanya kɛta ni fɔta ni wale minnu bɛ olu bɛ se ka segin cogo min o ko o ti ɲɛ fɛn min kɔ o ye yala malidenw waati de ma se sa wa an ka ɲɔgɔn kan ɲininka kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛna kɛ bɛɛ k'i hakilina di fasoko la o de bɛna kɛ an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na a kɛra u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko commune a kɛra i n'a fɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko région a kɛra i n'a fɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko national o de sigida o sigida bɛ yen i kɛra Mali fan o fan n'aw sigi bɛ yen aw bɛ marabonda yɛrɛ marabonda la ye a ka sigi ka kuma n'u bɔra yen an bɛ taa an ka dugulen sigiyɔrɔw la n'u bɔra yen an bɛ taa fabaw la n'u bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka jama maliden bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ dɔ sigi jamana in a bɛ ka marakɛ jugu minnu na o mara jugu ninnu o de bɛ a kɛ jamanadenw bɛ muruti faso yɛrɛ kɛn bɛ ka kɛ sinzan ye bi sinzan min kɛn bɛ ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen u hakili an'u ka sɔrɔ ka kɔniya u yɛrɛw ma bi bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini ka yala Mali ko in a bɛ cogo di dɛ Mali kan ka kundilenna ɲuman ta yala gɛlɛya minnu bɛ yen gɛlɛya ninnu ka se ka gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo jumɛn minisiri ye hakilina fila de fɔ a dɔ ye jumɛn yala nango mara kɛcogo ɲuman an bɛ bɛn o kan o bɛ kɛ cogo jumɛn na a filanan ye fɛn min ye o ye yala jamana in tiɲɛ don an ko faso tun jɔsenw ani faso lahalayaw ani jamana yɛrɛ bɛɛ kan ka i jɔnjɔn ni jɔyɔrɔ min ye min b'a to faso ko a bɛ se ka dilan cogo ɲuman jamanaden ɲumanya a bɛ dɔn cogo min bɛɛ kan ka min kɛ fasoden min bɛ fanga bonya min bɛ sariya bonya fanga yɛrɛ sigi kun ye jamanadenw ye o fanga bɛ jamanadenw la matarafa cogo min minisiri da donna nin ko bɛɛ lajɛlen na a ka kɔrɔsigi n'o ye Dagamasa ye baara min bɛna kɛ minisiri min ye Dagamasa ye a bɛna ɲɛfɔli kɛ bamanankan na laɲini minnu bɛ minisiri la minisiri bondaso min sigilen don ka Mali labɛn cogo kura la Mali donnen don ni min ye Mali tun donnen don ni min ye maliden tun donnen don ni min ye fasoden ɲumanya min tun ye malidenw jogo ye cɛsiri ni ŋanaya jamana kumabɔli halalaya nin bɛɛ lajɛlenw ye fɛn min n'o tun kɛn bɛ k'an ka jamana in sinsin o bɛ se ka labɛn cogo kura minnu na an ka Dagamasa an k'ale lamɛn ale ye minisiri ka kɔrɔsigi n bɛ hakɛto ɲini kaw fɛ ni n ka bamanankan ma kɛ comme aw b'a fɛ cogoya min na mais an bɛɛ malidenw de an kan jija k'an ka kanw bɛɛ fɔ ka ɲɛ minisiri ka kuma daminɛ na ko k'aw b'aw fo aw minnu ye presse mɔgɔw ka barikada kaw ye kunungo aw kɔrɔw n'aw faw dɔw bɛ yan ale yɛrɛ tun b'o jɔyɔrɔ kelen na ale yɛrɛ tun bɛ presse baara la ça veut dire que aw dɔ de o de kama a ye ŋaniya min siri baara min kalifala la ka Mali constitution ni Mali réforme minnu kɛ a y'a daminɛ k'a ka kumakan fɔlɔ di aw yɛrɛ ma minnu ye presse mɔgɔw k'aw ka bonya segin aw yɛrɛ ma mais aw k'a dɔn Mali an ka k'an yɛrɛ ye o ye jumɛn ye kunun Mali fa ye ba ye kɔrɔ ye dɔgɔ ye maliyɛn a bɛ f'i ma i ye hɔrɔnden ye waritigiya t'i kɛ hɔrɔnden ye i bɛ se ka kɛ fantan ye mais i ye hɔrɔnden ye i bɛ se ka titre sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ mais i tɛ hɔrɔn ye i ka jɔnya ma i ka ɲamakalaya ma i fasiya ma dugutigiw kunun n'i taara dugu la i bɛ maa fɔlɔ min yɔrɔ ɲini o ye dugutigi de bɛɛ tɛ kɛ dugutigi c'est de père en fils
i b'a sɔrɔ aw ka du de kɔnɔ mais mun de ye jamana tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ u bɛ dugutigi dɔ papier dɔ bɔ cercle la ka dɔ kɛ dugutigi ye k'a sɔrɔ dugu kɔnɔ dugutigiya du donnen don yɔrɔ setan nana tiɲɛni nana hɔrɔnya ye jumɛn ye fɔlɔ a bɛ fɔ maliden ma i tɛ suyɛli kɛ i tɛ nanbara kɛ i tɛ nenini kɛ sira la i bɛ maloya ka taa f'i fa ye ko i denkɛ a ye nenini dɔ bɔ a da kɔnɔ a ye nin kojugu kɛ o de tun bɛ jamana kɔnɔ jamana tun ye jumɛn ye fɔlɔ hali kɛlɛ minnu tun bɛ kɛ sigida la duguw ni ɲɔgɔn cɛ juge dɔw tun bɛ taa cercle dɔw la u bɛ se ka san kelen kɛ u ma dossier foyi sɔrɔ parce que ni mɔgɔw gana ɲɔgɔn na u bɛ taa fɔ dugutigi de a b'a ka conseiller wele a b'a ka ɲamakala wele a b'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ wele u bɛ kumu ni ɲɔgɔn cɛ ni dugutigi y'a dan yɔrɔ min na a bɛ dan ye parce que a fɔlɔ ladiriya de don ni dugu fila kɛlɛla i t'a sɔrɔ kɛlɛ bɛɛ bɛ kɛ u taara kungo na ka taa sɛnɛ kɛ ou bien u taara u ka baganw gɛn u denmisɛnninw donna ɲɔgɔn na a bɛ se ka dugu fila don ɲɔgɔn na mais n'a bɛ kɛ dugutigi min bɛ bɔ village A la a dugutigi n'a ka conseiller n'a ka ɲamakala n'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ de bɛ na dugutigi bɛɛ fana n'a ka conseiller n'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ na mais dugutigi i t'i ka kuma lase kumakan min b'i bolo k'a f'i tɔɲɔgɔn i b'a fɔ i ka ɲamakala ye parce que wagati dɔ bɛ se ka kɛ dugutigi avec sa fierté a ka hɔrɔnya a bɛ se ka dimi ka kuma dɔ fɔ mais n'a y'a fɔ ɲamakala ye ɲamakala b'a dɔn dimikan de n'ale y'a fɔ nin na kɛlɛ ka ban a b'a dilan k'a fɔ pour que kɛlɛ kana don dugutigi filanan fana a b'a ka kuma don a ka ɲamakala da y'a mɛn n'u fila bɛnna dugutigiw b'a fɔ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an filɛ ka bɛn min kan a ye duwawu k'an ye papier tun tɛ signé o mais dalakan de mais pour que a ka ɲɛ bi i b'a dɔn jamana mago bɛ min na a mago bɛ min na an ka k'an yɛrɛ ye bi a ka dɔgɔ Mali kɔnɔ denmisɛnninw minnu bɛ dumuni kɛ so n'u tilala dumuni min b'a fɔ bɔ a barika ou bien ma a barika bɛɛ bɛ wuli ka taa n'a yɛrɛ mais i bɛ a barika min fɔ i mansaw i b'a fɔ ala ka barika d'i la a bɛ barika di nenini min filɛ nin ye na an b'a dɔn kojugu b'a dɔn an t'a bɔ an da kɔnɔ mais bi Mali bɛ na réforme minnu kɛ u bɛ na a daminɛ ni Bamakɔ commune 6 bɛɛ ka sigiw kɛ yen ka kuma di mɔgɔw ma aw mun ye jamana tiɲɛ bɛɛ b'a ta fɔ u m'a fɔ k'u bɛ taa kɛ dans des salles VIP de u b'a kɛ commune kɔnɔ yɔrɔ min maa o maa i kɛra fama i kɛra fantan ye o i bɛ se ka na i sigi parce que i bɛ jɔ mɔgɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ bɔ a la min bɛ jamana nafa o ministre a n'a jɛɲɔgɔn ye o hakili ɲuman kɛ o bɛ n'a kɛ a ko fana constitution min filɛ nin ye u b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ pour que yanni juin cɛ u ka se ka a fɛn boloda donc an b'u dɛmɛ ni hakili ye mais a jigi bɛ jɔn kan malidenw parce que kuma min bɛna kɛ Bamakɔ a bɛna kɛ région kɔnɔ pour que malidenw bɛ ka contribution kɛ jamana jɔ la mais an kana ɲɔgɔn ye fɛn min bɛ jamana jɔ o ye ladiriya de maanifin i y'i kalan na cogo o cogo i tɛ se ka nenini k'i fa filan ɲɛna fɔlɔ an hakili b'a la n'an an ka école karamɔgɔ n'an n'a bɛra carré kɔnɔ ni carré wɛrɛ tɛ ka fara i b'i nɔrɔ kɔgɔ la n'i tɛ ɲini ka conseil o de don barika min filɛ nin ye ka taa tunga na ka lettre sɛbɛn i fa n'i ba ma duwawu kɛ i ye nkalon tigɛ barika bɛ san ça se peut cache dɔrɔmɛ min b'i bolo ni hakili di ninnu ye masa ninnu ye kɔrɔ i y'a c'u ma u nisɔn bɛ ja cogoya min na ala b'i nisɔndiya fo an ka k'an yɛrɛ ye nom de famille an bɛ jamu minnu ta dɔw jamu dɔw b'u la u t'a yɛrɛ dɔn jamu bɔra yɔrɔ min u t'a dɔn fɔlɔ n'i ye dunan sɔrɔ dugu kɔnɔ a ma se i ka a jogo ɲini o i jɔ a ka bɔ ka taa kɛnɛma dɔn ani teri min bɛ na u jogo bɛɛ kelen donc an ye fɛn dɔ de sɔrɔ jamana kɔnɔ min ye hɔrɔn ni danbaya f'an ka k'o ye mais le ministre de la refondation il a d'abord respecté la presse parce qu'il vient de vous a ye fɛn min kɛ koba de don a ye aw ka baara fana yira aw la parce que aw bi bi na aw lamɛnnen don jamana kɔnɔ a ka di maa ya man aw lamɛnnen don an bɛ dugawu kɛ ala k'aw ka barika don aw ka baaraw la ala k'aw ka baara ɲɛw bolo aw la k'a kɛ aw ka plume aw ka vocal aw ka micro Mali sumaya ni Mali hɛrɛ ka bɔ a la mais aw de bɛ se k'a dɛmɛ a ka ɲɛ a radio wo a journaux wo a video wo a télé wo aw de bɛ se k'a dɛmɛ a filɛ ka min fɔ fɛn minnu bɛna taa kɛ dans les communes kuma bɛ di bɛɛ ma mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali 2012 an minnu bɛ bɔ kɔrɔn fɛ tuma min na Mali envahira mɔgɔ caman bolila mais les chefs de village u ko k'u bɛ saya kɔrɔ n'u k'a fɔ k'u bolila k'u ka duguden bɔ non alimamiw tɔɔrɔ ye alimamiya min filɛ nin ye fɔlɔ min bɛ Mali kɔnɔ k'i dugutigiw u n'u n'a ka conseiller de bɛ jɛ ka sigida alimami sigi mais bi bi na fɛn caman kɛra bonya tɛ ko la bilen a tɛ ko la donc fo an ka segin an yɛrɛ ma fo an ka sɔn k'an ka dugutigiw bonya n'aw y'a ye bi a bɛ fɔ ko kaso bon fara jugement tɛ kɛ
hali ni en ne kɛlɛla sisan au lieu k'i ka n kɔrɔma ɲɔgɔn dɔ ɲini k'a f'a ye i bɛ wuli dɔrɔn ka taa commissariat la ka taa fɛn tigɛ ou bien ka taa fɔ dugutigiw bɛ quartier kɔnɔ mais mɔgɔw tɛna bonya da u kan bɛɛ bɛ taa police so la bɛɛ bɛ taa gendarmerie la an bɛ taa ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn an ye sigiɲɔgɔn n'an sera police so la est ce que an bɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye bilen i ne tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye an denw tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye ça veut dire que du sigiɲɔgɔnya tiɲɛna balimaya tiɲɛna teriya tiɲɛna k'a sɔrɔ aw minnu ye sigiɲɔgɔnw ni balimaw ka aw musow aw denw de bɛ furu ɲɔgɔn ma sini mais ni den bɛ fɛ ka n den u b'a fɔ nin fa delila k'i fa wele gendarmerie la donc on doit éviter ça dugutigiw rôle belebele de b'u la fɔlɔ le ministre vient de vous parler du Cadi nous on connaît le Cadi chez nous au nord dans le temps les braves hommes cɛ dugu kamalenw u bɛ bɔ ka taa tunga na n'u ye min sɔrɔ n'u nana n'a ye u fa cɛ bɛ taa di Cadi ma k'a mara banque tɛ yen i nana d'a ma ni liasi min ye i y'a mɛn hali ni bubaga de bɛ nɔrɔ a la hali a tɛ falen mɔgɔ ye ni mago jɔra a la don min i y'a di cogoya min na a b'a d'i ma ten n'i nana fɛ ka sariya tigɛ ko kɛlɛ donna dudenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ min fɔ min b'a ni ala cɛ a tɛ nkalon tigɛ a tɛ nin dɛmɛ a tɛ nin dɛmɛ les Cadi c'est pas dire que aw ye min ye avec les trucs islamiques bolotigɛ sentigɛ fɛn o tɛ dɛ non olu bɛ tiɲɛ fɔ olu ni ala de cɛ ni jo bɛ min bolo u bɛ jo d'i ma ni jalaki u b'a fɔ i jo t'a la mais u ka kiiri tigɛ la u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ hali n'u y'a tigɛ ka ɲɛ sinji tɛ tigɛ balimaya tɛ tiɲɛ badenya tɛ tiɲɛ sigiɲɔgɔnya tɛ tiɲɛ mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali anw minnu filɛ nin ye n'an taara an ɲamakalaw taara aw sɔrɔ denkunikɛyɔrɔ dɔw bɛ na aw tanu hali u t'aw dɔn parce que il faut dire la vérité même chez nous dans le milieu ɲamakalaw dɔw ye ɲamakalaw ye an yɛrɛ b'a dɔn ɲamakaladenw tɛ mais gɛlɛya ye nana ni fɛn caman ye chaque famille a son griot qui connaît ton père il connaît ton grand-père il connaît tes aïeux donc n'a kuma n'i fɛ e yɛrɛ b'a dɔn a b'i kɛ tiɲɛ f'i ye mais i ye titre sɔrɔ i kɛra patron ba ye wari b'i kun dɔw bɛ na kule la k'a fɔ i jara kɔlɔba kɛra i bɛ o tigi a b'i kunbɛn sigi da la a t'i dɔn mais ton griot de famille te connaît et il te dit la vérité an minnu filɛ nin ye ne bɛ kuma i fɛ ne ye ɲamakala de ne fa ye numu ye n ba ye numu ye j'ai fait la forge jusqu'à mon DEF je suis venu au lycée quand je viens en vacances je continue de faire ma forge y'a mɛn an faw k'an ma i ka nɛgɛ baara ni i k'a kɛ i ka baara i ka métier kɛ ni hɔrɔn mago jɔr'i la don min na a don i tɛ baara kɛ tu viens lui rendre les honneurs i ka to n'i ka n'a yɛrɛ ye pour que i ka se k'i ka hɔrɔn ladi ka ɲɛ mais ni e de bɛ n ka nasɔngɔ bɔ n'i ye kojugu kɛ je vais réfléchir 1000 fois avant de te dire la vérité mais n'i tɛ n ka tosɔngɔ bɔ mais n'i b'i ka hɔrɔn fana ladi i tɛna fɔ a ye télé la o i t'a fɔ jamana o i kelen n'a kelen i b'a fɔ i filɛ ka min fɛ i fa tɛ nin kɛ i ba tɛ nin k'i ka du daminɛ nin kuma bila hali i t'a fɔ a ya muso n'a denw ɲɛna a b'a bila o mais ne bɛ fɛ k'i ladi naani jɔ i filaw ɲɛna k'i dɔgɔya ne m'a tiɲɛ donc chacun d'entre nous a un rôle aw minnu filɛ nin baara la aw bɛ taa yɔrɔ dɔ la u t'aw jate mais mɔgɔ t'aw ni hɔrɔnya cɛ o vous êtes dans l'exercice de votre métier mais en dehors du métier vous êtes des nobles vous avez une famille vous avez de la progéniture on vous doit du respect. Et regardez la manière dont le ministre, avant de commencer, il vous a rendu tout votre honneur. Parce qu'il connaît ce métier, il était là. Donc, aw fana ka baara n'aw y'a kɛ ni hɔrɔnya ye, aw y'a kɛ n'aw ka du danbe ye, aw y'a kɛ ni jamana ka taa ɲɛ, parce que jamana an bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ka jamana protéger. Bi bi in na, il faut que dans cette refondation, la presse aussi doit jouer un rôle pour bien vendre l'image du Mali. Il faut que les partenaires ou fana ka ɲɛ bɔ an ka jamana fɛ u ka na fɛn dɔw ɲini an fɛ a bɛ yan o a bɛ yan n bɛ min ɲini ala fɛ an bɛna forum minnu kɛ dans les communes ala k'a ka ɲɛ na a ka ɲɛli a tɛ cɛ bolo a tɛ muso bolo aw b'aw de bolo parce que aw de bɛ information yɛrɛ ye ala k'aw dɛmɛ aw ka baara la aw bɛ baara min na c'est métier noble je vois certains de vos anciens ici qui sont là ils font la fierté de notre pays mais il faut que les gens aussi apprennent à respecter la presse. Aw tɛ mɔgɔ denni ye koyi maa o maa min b'aw la jamu dɔ de b'aw la aw bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ aw b'i ka baara min kɛ aw b'i k'a kɛ parce que baara nin diyara aw ye mais aw b'i k'a kɛ fana pour ne pas dépendre de quelqu'un c'est de vivre au sueur du front même dans cette refondation votre place est là parce que si la presse est bien structurée vous allez être des professionnels nous allons voir des gens qui vont journaux à partir des États-Unis à partir de la France parce que c'est hakili tout la ka tɛmɛ aw kan ala ka nɔgɔya ye ala ka hɛrɛw caya ministre jigi bɛ ala kan a jigibaw kan an kɔni ɲamakalaw ye an bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ ka jamana sumaya an b'a kɛ parce que ni jamana ka di i b'a dɔn jamana n'a ka di maa minnu b'a jabɔ anw parce que ni hɛrɛ b'i ka so
ni nana bi baro ibe lamɛ kosɛbɛ parce que dusu sumalen don ne taatɔ ni ma dulokiba dɔ diyan ina wari diyan ina ɲɔ diyan ina malo diyan ina hɛrɛ diyan ka taa mais ni hɛrɛ t'i ka so ni ɲamakala nana a b'i sɔrɔ i ɲɛ bilennen don a kana dan kuma ma dɛ a ka kuma yɛlɛma i t'a lamɛn o parce que fɛn dɔ b'i kɔnɔ kɛ jugu n'o ye ala ka na ni hɛrɛ ye ala ka jamana sumaya ala k'an to ɲɔgɔn ye donc nous comptons sur vous que le bon Dieu vous protège dans votre travail. An balimaw a ye Dagamaisa ale y'ale ka kuma lamɛn nka min ye minisiri yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye k'o ye cogo di laɲini minnu b'a fɛ a ye kunnafonilaselaw ka ɲininkaliw jaabi o ɲininkali ninnu jaabili an ka minisiri Mohamɛdi Kulibali an ka yɛrɛ lamɛn. Question in a ka dun kosɛbɛ parce que fɛn yɔrɔ ka ca mais an ka jamana in n'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na ye n'i y'a ye an bɛ nin dakun na bi ka an binna dingɛ kɔnɔ foyi ma kɛ ni nkalon tɛ nkalon tiɲɛ de ma fɔ ni tiɲɛ fɔra an bɛ bɛn foyi tɛ se ka jɔ namara kan mɔgɔ dɔw de mɛnna u bɛ certainement kow kunna kow bɛ kan ka sama n'u u yɛrɛ ka intérêt dɔrɔn ɲinini ye jama ka intérêt ma ɲini donc o nkalon tigɛra o b'a to sababuya la minnu bɛ jɛ kulu la minnu bɛ fɛn kan kelen fɔ minnu natalen bɛ fɛn kelen na olu k'u fara ɲɔgɔn kan ka tɔw koron ka don u ka da fɛ u k'u sago sɔrɔ o ko de kan ka ban n'an ye tiɲɛ sira minɛ sisan e ɲɛ bɛ nin gɛlɛya fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ ban fo ni lɔnni yɛrɛ y'an kɛɲɛ yɔrɔ min parce que mɔgɔ fana i bɛ baara kɛ ni hakili dan de ye i hakili ma yɔrɔ min sɔrɔ i tɛ se k'o baara kɛ i b'a kɛ f'a dan donc an miiri la k'a fɔ maliyɛnw tɛ comment dirais-je jamanaden ye nin ye jamanaba de ye maliyɛnw bɛ kalama lɔnnikɛlaw b'an fɛ yan o baw b'an bolo minnu b'an bilasira e bɛ karamɔgɔ Mamadi sigilen na aw bɛ émission lamɛn ko don o don u bɛ mɔgɔw bilasira n'an ka kɔrɔlenw kɛcogo ye u bɛ min fana yira ko gɛlɛn tɛ subagaya ko tɛ ko de don hali bi a bɛ se ka kɛ don o don kɔsa in na n hakili la n'i y'a ka émission caman lamɛn a bɛ furusa ko de kan ko furuw bɛ donna cogo min na u bɛ bɔrɔtɔli o cogo kelen de mais a fɛɛrɛ ye mun ye a fɛɛrɛ bɛ yen ko n'i ma taa ni furu sira ye n'a ma faamu jagoya a tɛ ɲa an ka fɛn minnu n'an bɛ kan k'u baara est ce que an bɛ kan k'u kɛ ni hakili ye parce que an marabaga kɔrɔw fana olu fana ka intérêt b'an fɛ yan hali sini olu fana ni mɔgɔ dɔw jɛ k'an ye pour que o kow ka to olu ka siraw fɛ an ko de ma ko il faut que an k'an ka complexe bila est ce que an k'a jija ka k'an yɛrɛ an tun ye dɔ ye ka kɔrɔ an bɛ se ka segin an yɛrɛ ma an fana bɛ se ka leçon di diɲɛ ma parce que an bɛnbaw ye baara dɔ de kɛ min bɛ se ka kɛ misali ye diɲɛ bolo adamadenya taasira la i bɛ sinankunya tɔgɔ mɛn a b'anw dɔrɔn de ka jamana kɔnɔ an ka espace culturel de kɔnɔ a tɛ yɔrɔ si o ye fɛn dɔ de ye a b'a yira ko o tɛ fɛn dɔgɔman ye dɛ o ye fɛn ba de ye an ka fɛn caman de bɛ yen ni kɔfɛmɔgɔw nana n'u nana an fɛ yan u bɛ ɲɛbɔ a fɛ a dɔw bɛ hali a ɲini k'u bɛ kɛ maliyɛn u bɛ nationalité ta dɔw b'a fɔ ko olu tɛ segin bilen u bɛ sa yan et cetera parce que adamadenya an y'a fɛn de mais nanbaratɔ dɔw bɛ kan k'a ko tiɲɛ an bolo parce que fɔlɔfɔlɔ ni maliyɛnden kɛnɛmala la n'a fɔra maliyɛnden ko kojugu bɛ dɔrɔn u bɛ maliyɛnden sen bɔ a la bon bi bi in na ko n'a fɔra ko kojugu bɛ dɔrɔn u bɛ maliyɛnden fɔlɔ yɔrɔ ɲini bon i y'a dɔn ko dɔ inversion des valeurs ko gɛlɛn tɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka kow redresser mais a tɛ redresser ni kuma ni jɛ dɔrɔn ye tɛ redresser ni disigosi fu ye bɛ redresser ni fɛɛrɛ ni hakili de ye parce que i b'a sɔrɔ tiɲɛni dɔ b'an bɛɛ la n'aw mɛnna tiɲɛni na kojugu ne b'a dɔn dɔw bɛ yan olu bɛ bange tuma min na olu ma Mali ɲuman ye a b'olu ɲɛna ko tuma bɛɛ ko kabini an bɛ Mali in kɔnɔ yan ko nanbara kelen ninnu de bɛ sen na bɛɛ b'i ka mɔgɔ dɛmɛ bɛɛ bɛ nkalon tigɛ walasa i ka fɛn dɔ sɔrɔ et cetera k'a sɔrɔ Mali tun tɛ ten donc o kɔsana kow de don donc fa an ka fɛɛrɛw de sɔrɔ ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan mais a tɛ ɲa f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais n'an y'an yɛrɛ to tubabuladege la k'an to tubabuladege la an bɛ mɛn an ka solution ɲini na dɛ ni aw y'a faamuya tubabuw n'u ka presse bɛ baara kɛ cogo min n'u ka faamaw ko aw fana ka baara bɛ kan ka k'o cogo kelen de la aw ma hakili sɔrɔ an ka cadre kɔnɔ a kan ka kɛ cogo di an bɛ mɛn ɲɔgɔn ɲini na ni torche ye voilà donc f'an ka bɔ complexe dɔw kɔnɔ an ka jamana an bɛ se ka sinfonya de manière à ce que jana an ka taa mɔgɔw ka exemple ta mɔgɔw bɛ se k'an ka exemple ta o baara c'est possible ni an ye maliden minnu ye a lɔnni bɛ minnu na est-ce que minnu k'u yɛrɛ di a kama est-ce que n'an y'olu lamɛn n'an y'olu fara ɲɔgɔn kan baara bɛ kɛ k'o sira sɔrɔ parce que dɔwɛrɛ m'an ka jamana tiɲɛ dɛ fɛn ko de ye jamana ci n bɛ mun sɔrɔ k'a dun an dun fɔlɔ an bɛ denmisɛnninya kɛ tuma min na an bɛnkɛbagaw an ye min faamu ka kɔ la u bɛ jɔrɔ ni fɛn kelen de ye k'u kɔ i bɛ taa ka mun to i kɔ i man kan k'a tiɲɛ ka taa k'o to yen donc u bɛ jɔrɔ n'o ye mais bi mɔgɔ ka sira t'o la kɔnɔbara a dɔ ka sɔrɔ k'a dun haba fan bɛɛ fɛ
o bɛ kɔrɔ kan an seginna baganya de la donc n'an m'o yɛlɛma dɔrɔn an tɛ se ka ɲɔgɔn ye bon ala barika la Mali ma tiɲɛ ka so bɛɛ ma an bɛ se ka kunbɛn halisa n'an y'an fanga kɛ kelen effectivement depuis 91 an bɛ boliboliw la ɲɔgɔn kɔ presse in kɔnɔ ye je suis content de le retrouver bon institution minnu bɛ yen yɛlɛma donnen kow la constitution n y'a dɔn CNSP y'a kɛ cogo bɛɛ la pour que constitution ka to a nɔ la parce que en fait négociation minnu tun bɛ sen na d'abord a sera ka yɛlɛma don a la mais après u seginna ko constitution b'a nɔ la et dans la hiérarchie des normes constitution de bɛ yen après charte bɛ na bon constitution et institution fɛn o fɛn comment dirais-je boloda u bɛɛ b'u nɔ la mais il se trouve que dɔw ka mandat banna olu mɔgɔw labilara dɔw ka mandat banna u ka ma labila parce que ko papier dɔ tun dir'u ma fana k'u bɛ se ka continuer o ye au conseil des collectivités ta n'a ɲɔgɔn na ye sinon conseil économique social et culturel mɔgɔw olu kɔni tun labila mais u ka puisque état bɛ administration d'u ma administration bɛ yen min bɛ baara kɛ SGB an n'u bɛ cɛ puisque anw chargelen bɛ relation avec les institutions na an n'u bɛ baara kɛ mais institution min tun man ka sigi ka kɛ cakɛda ye o tun ye haute cour de justice de mais u taara fo ka siège d'o ma ka fɛnw d'o ma et tout mais normalement o tun man kan bon mais a institution mɔgɔw fana tɛ yen bilen puisque député tɛ yen bon mais u ye administration ni min d'u ma o kɔni fana bɛ yan nɔ institution b'u nɔ la ni min tɛ baara la i b'a sɔrɔ u ka administration ni bɛ yen au moins min bɛ état ka fɛnw expédier quoi voilà an b'o dakun de la. balimaw bi ntɛnɛndonya hali na tun y'a sɔrɔ k'a fɔ kiri ni n'o ye Amadu Waya Sanogo ninnu ka kiri ye kiri n'a tun taara alamisa tɛmɛnen Amadu Waya Sanogo min san 2012 ale de kɛra Amadu Tumani Ture ka fanga paroni min ye sariyatigɛbaw ye nin kiri sariyatigɛbaw o ye kiri jaabi a jalatigɛ u y'o bila bi mars kalo tile 15 bi ntɛnɛndonya in na kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ o ye k'a fɔ nin kiri in daminɛna kabili san 2016 o senfɛ o tun ye kiri in donni ka taa n'a ye Sikaso min ye alamisa tɛmɛnen ye maa minnu bɛ n'olu kɛra mɔgɔ jɛnɛjalenw ye i n'a fɔ sɔrɔlasi fugulanbilemantigi minnu bɛ n'olu somɔgɔw fagara ni fugulan binkɛnɛnamaw n'o y'an ka jamana sɔrɔlasi fugulan binkɛnɛnama tɔw minnu tun ye Amadu Tumani Ture ka fanga in baron k'a minɛ k'i sigi n'a ye o mɔgɔ minnu bɛ n'u somɔgɔw fagaliko kuma fɔra ko a fɔra k'a fɔ olu o diɲɛna k'a fɔ k'u yafara bɛn ko dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye an ka kiri an ka kɛ jibɔnen ye nin ko in ka kɛ jibɔnen ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sɔrɔlasi fugulanbilemantigiw olu somɔgɔw ani Amadu Aya Sanogo o fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Seku Umaru Konare n'ale ye Amadu Aya Sanogo lafasaba dɔ ye kiritigɛ kiribulon kɔnɔ ale ko min ye damakasikɛba ye k'a fɔ ko jamana ka ale ka hakɛw seg'a ma wala min ye tɔɲɔni se ale ma jamana ka olu ɲange n'olu laban k'u yafara ko ka nin kɛ jibɔnen ye a mana kɛ bɛnkan sugu o sugu ye sa k'o bɛ kiri tɔ tigɛli k'o b'a nɔgɔya i n'a fɔ Seku Umaru Konare y'a jira cogo min o bɛnkan in min kɛra sɔrɔlasi fugulanbilemantigi minnu n'olu fatura kɛlɛ senfɛ n'o ye sɔrɔlasi tɔw ani Amadu Tumani Ture ale jɛɲɔgɔn sɔrɔlasi fugulanbilemantigi minnu bɛ n'olu tun ye ale yɛrɛ lafasaba ye wa n'a yɛrɛ tun ni olu ye jamana finitigi sugu kelenw ye ale fɛma dɔw bɛ olu de y'a jira k'a fɔ aya ninnu ye Amadu Aya Sanogo ninnu ye Amadu Tumani Ture ka fanga paroni min kɛ olu fana tun nana k'u bɛ olu ka fanga minɛ o de senfɛ minɛli dɔw kɛra olu ka maa dɔw minɛna o mɔdaw ninnu olu ka furuba faliko kuma tun fɔra ko o fugulanbilemantigi ninnu olu ni an y'a nɔfɛmɔgɔw ko bɛn u ye cɛfɔ ni kanbɛn dɔ tɛmɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra yanni alamisa tɛmɛnen o kiri bɛ sigi a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko parti civiliw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamana marabaaw ye a fɔra k'a fɔ minnu bɛ n'u somɔgɔw jɛnɛjara ko jamana na diɲɛ ka fɛn d'u ma jigilatigɛ ni kɔlɔlɔ min y'u sɔrɔ ko jamana na sarali kɛ ni nafolo ye a bɛ fɔ min ma nazarakan na ko dédommagement financier fugulanbilentigi minnu n'olu fagara
olu somɔgɔ dɔw ko jamana na diɲɛ k'olu dɔw ta komi fa tun ye u bɔra mɔgɔ minnu na n'o fagara o tun ye jamana ka foroba baarakɛlaw ye ko jɛnna kɛ mɔgɔ minnu bɔra u ma kofɔlen ninnu na jamana na jɛ k'u ta k'u dɔw fana fara jamana foroba cakɛlaw kan ani fana san 2019 jamana in jɛra ka sariya dɔw ta n'o de ye magotoli sariya ye a bɛ fɔ minnu ma ko loi d'amnistie dansago ni wale cɛjuguba minnu dɔw kɛra san 2012 o san 2012 damatɛmɛ wale dɔw kɛra murutili kɛbaw fɛ jamana kɔrɔn fɛ k'u ka jɛn a dɔw ka yafuw ma k'u magoto o sariya min taara a bɛ fɔ de ma ko loi d'amnistie maa minɛlen dɔw ka sabu kɛ u ka baara jugu ye kɔrɔn fɛ ani jamana kɔnɔ ko malidenw ka ji bɔn ni ɲɔgɔn cɛ u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn hakɛto o sariya in a bɛ fɔ de ma ko loi d'entente nationale ka ko bɔ kiriko la ka na jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka nin ko in fɔ ka ban k'a bila ten o siratigɛ la sa min bɛ kiribulon na n'o bɛ jamana ka hakɛ ɲini n'o ye procureur général ye ale tun y'a laɲini k'a fɔ nin kiiri min bɛ senna o nɔminɛli kiiri ko ka ko bila ten minnu nɔminɛna ko ka yafu ma ka ko dabila o ko bi ntɛnɛndonya na sa o de kan ka kɛ yala laɲini minnu fɔra o laɲini ninnu bɛna sabati wa manjalagelen ninnu kɔni minnu y'u ka matarafabaw ye olu ko ko an jigi ma tiɲɛ tuma dɔ la bi an ka maa nɔminɛli ninnu yafa na k'u ma o kuma de sɔrɔlen da alamisa tɛmɛnen ɲinan ye a san 9 ye nin kiiritigɛ in bɛ sen na yala u bɛna nɔ bila wa a y'a na nɔfɛmɔgɔw u na bila ka taa so wa ka diɲɛ u ma wa u b'a la kiiri ninnu ɲangi de bɛɛ sigi bɛ bi ntɛnɛndonya na komi kiiri in kan a ko kan ka tuma dɔ la a ko kan ka fori bi o ko de bɛ sen na min ye karamɔgɔ Sheikh Umaru Kunare nali Amadu Aya lafasabaw ye u bɔlen kiiri kɛnɛ kan kunnafonilaselaw gɛrɛla la min sɔrɔla daw filɛ an bɛ se ka bɔ ni min ye c'est que kiiri daminɛnen bi sɔgɔmada in na mɔgɔ mɔgɔ kun nɔminɛnen u bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔ minnu n'a bɛ f'u ma parti civile n'olu de ka mɔgɔw bɔnɛna ko in na u ka avocat bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔ minnu ye parti civile ye u ka avocat ye kuma ta k'a jira k'a fɔ olu y'u sen bɔ kiiri la ka sababu kɛ olu tun bɛ min nɔfɛ u y'o sɔrɔ u y'o papier signé ni gouvernement ye o papier versera dossier kɔnɔ juge tɛgɛ kɔnɔ a dira anw ɲɛna fɛn min ye mɔgɔ nɔminɛnenw ye procureur général n'o ye o de bɛ mɔgɔ nɔminɛ ani anw yɛrɛ n'anw ye accusé u ka défenseur ye anw y'a décidé k'a demander cour fɛ ko ka loi d'entente nationale appliquée o loi d'entente nationale bɛ mun fɔ ko 2012 crise kɔnɔna na maa maa ye crime kɛ kojugu kɛ ko n'i kun nɔ minɛnen don i nɔ ka bila a ka kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ yafa kɛlen don i ma o de décision taara k'o ɲini cour fɛ procureur général y'o ɲini cogo min na anw yɛrɛ fana y'o ɲini ten wa hali parti civile minnu y'u ka indemnisation sɔrɔ ka ban olu o protocole kɔnɔ o loi kelen in de viselen don a kɔnɔ donc o kuma kɛra o kan cour y'a décidé a bɛna taa ka jaabi di o kan. mais ministre politique ko procureur ko k'ale ma sɔn o sariya in ma dɛ. a ma fɔ a ko k'a sɔnna a y'o de fɔ. mais a ko ko ale tɛ se ka nɔminali bɔ ninnu kan pewu ale tɛ se k'o fɔ. non ale tɛ se parce que cour de b'a fɔ ko k'a bila ko ka nɔminɛli bila mais ale yɛrɛ min filɛ nin ye ale y'a bila a y'a ɲini cour fɛ cour ka nɔminɛli dabila. nka muso dɔ nana kuma bi o bɛ ɲini ka na i sen. non an t'o muso dɔn yɛrɛ a tɔgɔ tɛ dossier kɔnɔ a ma ɲininka. donc a ma jɛ dɛ. a ka taa sariya b'a bolo a bɛ se ka taa a ka kow kɛ cogo min a k'a kɛ ten mais nin dossier la a tɛ se ka lamɛn.